Banba ko ko sɛ n'a kɔnɔ ko ba fana n'a kɔnɔ ko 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 n'a tigi o de bɛ yaala. Zege Banba sinafɔ don min ye an ka seko ni dɔnko o matarafaba kun don, nka Ala y'a ka kalifa minɛ a la. Siramori Jabate ale ko ko ban ka fisa ni janfa ye. Keba Segu tɔnjɔnw olu kalikan kun ye ko bɛɛ k'i fa ɲɔgɔn bɔ, sabula faɲɔgɔnbɔden o sɔrɔ man di. An bɛ bi waati min na bi, Keba, diɲɛ a sosigi gɛlɛyalen don. Keba, anw faso, anw ka jamana, n'i ye an ka sigiw cogo lajɛ, i bɛ jɔrɔ, i bɛ siran. Anw ka nin waati ɲuman fɔ i ɲɛna ka juguman f'i kɔfɛ, an b'o o tile la. Sigiw gɛlɛyalen don. Maa minnu yɛrɛ bɛ bɔ kɔnɔwolo kelen kɔnɔ, olu ɲɛ tɛ fɛ ka da ɲɔgɔn kan tuguni. Diɲɛ telen don nata ani wulikajɔ ni cɛsiri ka ɲɛsin nafolo ɲinini ma. Bamananw dun ko wari ka di maa maa ye, Keba, diɲɛlatigɛ foyi maloya t'o o tigi la. Bi an ka duw kɔnɔ mun bɛ yen? An ka sigidaw la mun bɛ yen? An ka sokɔlaw la mun bɛ yen? An ka dugunciniw ni dugubaw la mun bɛ yen? Bɛɛ ko wari. Maaya tɛ yen, danbe tɛ yen, taabolo tɛ yen, kunnadali o tɛ foyi tiɲɛ dɔw ye. Bɛɛ lajɛlen wulilen don k'i jɔ ko mun n ka dɔ sɔrɔ, n ka dɔ bila n kun. A diya kojugu maaw da, an ko ko f'an ka kɛ fɛn ye. Keba, ɛ n'i kɛra fɛn ye, o y'i bɔlen maaya la. Anw b'a ɲini ka kɛ maa de ye, maa min bɛ mago ɲɛ, maa min bɛ dɔ ɲɛ a faso ye. O de la nin waati in na, Keba, an tɛ sɛgɛn, an tɛ ɲinɛ. Wulu bɛ wo ci dɛ, nka dɔgɔ bɛ jɔ. Min ye jamanaba in ye, a bɛ ka taa sira minnu ta, maliyɛnw ɲɛ b'a la jamana kɔnɔ a n'a kɔ kan. Nka bi sɔgɔmada in na, Keba, an ka kuma bɛ mun nɔfɛ? O y'an ka du ye, o y'an ka sigidaw ye, o y'an ka kafow ye, o y'an ka musow ye, o y'an ka siniɲɛsigiw ye. Keba, ne ɲɛ tɛ Mali siya la, ɲɛ tɛ Mali taabolo la, ɲɛ tɛ Mali batocogo la min ye muso bila kɔfɛ. Keba, n'i ye cɛbakɔrɔ fɛn fɛn fariyalen ye, muso ɲɛnama de b'a kɔ. Musow kana ɲinɛ o kɔ, musow kana fili o ma. Maa kan'u nɛgɛ ko luwa, maa kan'u nɛgɛ ko sariya. Ala yɛrɛ ye min d'u ma, o ye wasakɛ. Keba, dutigi, i bɛ se ka dugawu don i den ye, nka barika a b'o sɔrɔ a ba la dɛ. Waati damadɔ la, diɲɛ bɛɛ tun bɛna misali ta anw fɛ yan. A kɛra kalanko ye o, a kɛra ladamu ye o, a kɛra diinɛko ye o, a kɛra fɛn o fɛn ye, maaw tun b'a fɔ ko aa, ni maliyɛnw ko cogo min, an k'a kɛ ten. O maliyɛnw taara min? O maliyɛnw kow bɛ cogo di bi? Anw yɛrɛ bɛ cogo di bi? An ka sigidaw bɛ cogo di bi? Keba, mara dɔgɔmanda anw ka jamana kɔnɔ, dutigiya don. Ni dutigi ɲuman bɛ yen, sigida ɲuman bɛ sɔrɔ, kin ɲuman bɛ sɔrɔ, dugu ɲuman bɛ sɔrɔ. Nka bi anw kɛra dutigi minnu ye, an ti ye du kɔnɔ, du kungo ti fɔ an ye. N'a tiɲɛna de, an caman bɛ wele k'a da an tulo kan. Maaw bɛ sɔrɔ k'a f'i ɲɛna, anw bolo e bɛ nin kalama koyi, sabula a bɛ ka kɛ e de ka du kɔnɔ. Keba, mun nana kɛ nin waati laban in na? An y'a ye k'a fɔ musow lajabara, musow tɔɔrɔla, musow gosira, musow fagara. O waleyaw nana kɛ yan. Musojɛkulu wulila k'u jɔ, k'u ka minɛnw siri, k'u ka musɔrɔw siri, ka wuli k'u jɔ, k'u cɛ siri. Keba, min ye basi naaniw ye, olu dɔgɔyara. Aminata Dramani ka kuma na, muso, i kan ka kɛ sin caman tigi de ye. Keba, i kana bɛɛ di denw ma. Siniɲɛsigi, e to o dɔn, o bɛ Ala de bolo. N bɛ nin labɛn, n ka avenir, o ye lamɔ de ye, o ye ka denw labila sira de, o ye ka denw dilan ka ɲɛ, ka fɛnw don u kɔrɔ. Nka an ɲɛ bɛ mun na bi? Du kɔnɔnaw la, mara tiɲɛna. Bɛɛ bɛ girin maa min ka fɛn bɛ min kun, hali ni bɛɛ dɔgɔnin don, kɔrɔya o ti jate. Musow ka degun a fɔlɔ ye o ye. Fɔlɔ fɔlɔ, Keba, an caman lamɔna mun na? An kun bɛ duba kelen kɔnɔ, fa bɛ yen, ba bɛ yen, mɔkɛ bɛ yen, tulomasama bɛ yen, fufafu bɛ yen. Min ye i fa kɔrɔkɛ ni fa dɔgɔnin ni fa balimamusow ni fɛnw, Aw bɛɛ lajɛlen bɛ mɔ ɲɔgɔn kan. Fɛn o fɛn bɛ yen n'o ye degun ye, fɛn o fɛn n'o ye gɛlɛya ye, n'i ma se k'a fɔ i tɛnɛmuso ye, i na se k'a fɔ i bɛnkɛ ye, i na se k'a fɔ i kɔrɔmuso ye, i na se k'a fɔ hali i dɔgɔ ye. O kun y'anw ka sigi kɛcogo ye. Dutigiw tun ye dutigi yɛrɛ ye, nka Keba bi senkan bɛ du caman kɔnɔ, maa tɛ yen. An ka mara taara k'an dan. Demokarasi nana ka na tɔ bɛ nɔɔni. Kabini anw yɛrɛ y'an ka jidagaw cili daminɛ an ka sodaw la, k'a fɔ an faw ɲɛna ko aw ta in kun ye kɔrɔlen ye, anw bɛ min na o de y'a ye. Keba, an sigira an sentɛgɛrɛ kɔnɔ. Kalan tɛ yen, baara tɛ yen, jɔrɔ bɛ yen, mankan bɛ yen, bɛɛ lajɛlen bɛ kule la bi. Fɔlɔ ko anw kun bɛ musow gosi Keba, ko cɛw tun bɛ musow gosi, u bɔra musow gosi la k'u ye musow faga. A sisan an bɛ ka mun ye Keba? O ye ko musow de bɛ ka cɛw faga. Aa, ne ko n ko a gɛlɛyara koyi. Kuma dɔw la i dontɔ so, i bɛ jateminɛ de kɛ koyi. Ni sonkalan taalen tɛ don i si so kɔnɔ, walima ni muru bilalen tɛ yɔrɔ dɔ la, walima ni gunderi t'u bolo, kuma tɛ ni fɔnkɔɲɔgɔnkɔ cayara k'a sababuya kɛ wariko ye. Muso bɛ fɛn caman kun dɛ Keba, nka musow u k'a dɔn ko halisa u k'an ka muɲu. Mun de bɛ bi nin waati in na Keba? An ye mun lakɔlɔsi? Waati dɔw la musow de tun bɛ gosi, musow de tun bɛ faga, musow de tun bɛ lajaba, nka ko yɛlɛmana nin tile laban ni nin waati laban ninnu na Keba. Musow de kɛra gosilikɛlaw ye sisan, musow de kɛra kuncilikɛlaw ye sisan, musow de kɛra cɛfagalaw ye sisan Keba. Min ye cɛfa musow ye, an b'o tile de la bi. Yɛrɛfa musow, an b'o tile de la bi. Duci musow, an b'o tile de la bi. An baw n'an bamusow n'an terimusow n'an bolomasamaw n'an denmusow ka hakɛ to an ye. An bolo fila b'an kɔ, muso bɛɛ tɛ. Waleya dɔ kɛra Keba kɔsa in na Kɔlɔnjabakaw fɛ yen. Min ye muso dɔ, a ye a cɛ, a n'a fɔra ɲɔgɔn kɔ, a y'a dasi k'a fa. O kɔfɛ Ɲɔrɔnkaw fɛ yen, muso dɔ fana ye bese kolonkala k'a kɛ k'a cɛ kunkolo ɲɔɲɔ. Min ye Baginda kɔsa in na, bɛɛ lajɛlen bɔra a kalama Keba min kɛra yen. Ni muso damadɔw bɛ yen bi, muso bɛ ka nin waleya minnu kɛ bi, muso bɛ ka nin degun min kɛ bi, ko mun nana ni nin ye? Mun ye nin sa an ka jamana ma? Mun y'a to an bɛ nin kɛnɛ in kan bi? Muso wulitɔnw, muso dɛmɛtɔnw, muso kɔkɔrɔmadon tɔnw, olu ka kumana Keba k'olu ye min jate minɛ, ko min ye musow ye, u bɛ degun min kɔnɔna na, waati gɛlɛya min b'u kan nin, min ye sɔrɔko gɛlɛya min b'u kan, min ye baarakɛbaliya min b'u kan, k'olu bɛ se ka o fɔ. Ko nka min ka ɲi, o ye n'a waleya kɛra, a kana fɔ ko cɛ, a kana fɔ ko muso, ko k'a lajɛ a ko bɛ se ka tilan cogo min na sariya ko ta na sira fɛ Keba. Maa minnu bɛ ko in jateminɛ kosɛbɛ, olu ko ko muso yɛrɛ ye masiri ye mun ye? Muɲu ani sabali, denw ka se ka barika. Muso masiri ye mun ye? Du tamaseere, du jɔ seleke, du yɛrɛ a tɛ taa maa min kɔ fiyewu, k'o ye muso ye. Ko nka ko n'i ye muso bilalen nin na Keba, fɛn damadɔ bɛ yen k'o bɛ na n'a ye dɛ. Muso min n'a cɛ ti baro kɛ, muso min kelen b'a kɔnɔna kumaw fɔ kuma bɛɛ, muso min sinamuso lafusalen don ka tɛmɛ a kan, muso min bɛ yen ni cɛ yɛrɛ mago foyi tɛ a la, an lamɛnbaaw ka hakɛ to, ni dilan waati tɛ, ko muso man kɛnɛ, o muso tɔɔrɔlen, o muso bɛ sɔn fɛn min ma, wa min ye sinaya ye, k'o bɛ se ka na n'a ko dɔw ye. Sabula min ye kow ye, muso bɛ mɛn, a bɛ muɲu, a bɛ sabali, a bɛ ko caman kun, nka n'a porokotora don min, o ye kunbɛncogo tɛ min na, o ye o ye. Kuma ɲɔgɔnyaw ka gaw kɔnɔ, maaw kan k'u hakili to musow la, ka to ka baroninw k'u fɛ. An bɛ baro kɛ cogo di Keba? N'i donna sufɛ, bɛɛ lajɛlen bugulen don i ka telefɔni kan, bɛɛ bɛ baro kɛ ni telefɔni ye, maaw sigilen don ɲɔgɔn kɛrɛfɛ, nka u tɛ se ka hakiliw kɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ. Fɛɛrɛ minnu bɛ se ka tigɛ nin ko in na, ko o ye an ka segin an yɛrɛ ma Keba. An k'a dɔn ko du a bɛ sinsin fɛn fɔlɔ min kan, o ye furu ye. An ka furu barika, an ka furu ta don a donda fɛ. Maa minnu kan k'u da don furuko la, an k'olu dɔn. Minnu kan ka furu sigi, an k'olu dɔn. Furu kan ka tɛmɛ maa minnu cɛ, an k'o dɔn. An k'a ɲini k'a fɔ furu yɛrɛ bɛ kɛ kun jumɛn na, munna a bɛ fɔ kɔɲɔ, Laadaw bɛ sigi cogo di? Maɲamɔgɔ bɛ na cogo di? K'an ka ninnu bɛɛ lajɛlen ɲini ka ninnu dɔn fɔlɔ dɛ, yan'an ka furu kɛ. A kana kɛ an ye ɲɔgɔn ye bɔlɔnkun na dɔrɔn karaw, an taara furu. An furula cogo min, an bɛ furu bɛ sa ten. An k'a dɔn du ye mun ye, du sigikun ye mun ye, dutigi jɔyɔrɔ ye mun ye, dudenw jɔyɔrɔ ye mun ye, an k'o ɲini k'o dɔn. Dutigi ka so, dutigi siso, dutigi bɛ don so minnu na, dutigi bololaminɛnw, gwadonmuso ta, gwabuguda fɛnw, k'an ka ninnu ɲini kɔni dɔn. An bɛ fɛn caman kɛ, a ti bɛn. Nka nin waati in na, jateminɛlikɛlaw ye min fɔ Keba maa, anw tun bɛ min dɔn kɔrɔlen, o ye duba de ye. Mamuso bɛ yen, mɔkɛ bɛ yen. Ko gɛlɛyara cogo o cogo, i b'a fɔ dɔ ye, cɛ balimakɛw bɛ yen, cɛ balimamusow bɛ yen, limanaw bɛ yen, kalimɛw bɛ yen. Ko k'i i kɔnɔ gan cogo o cogo, i b'a fɔ dɔ ye, o bɛ cɛ wele. Nka bi ko anw bɛɛ kelen kelen b'an ka duw kɔnɔ, an bɛɛ ko an denw n'an musow k'an bɛ fɛ ka siniɲɛsigi jumɛn dilan? Minnu y'an ka jamana sigi, u y'a dɔn k'a fɔ ko Mali ye cɛ jamana de ye. Cɛ k'an ka jɔyɔrɔ mun na, cɛ k'an ka baara mun kɛ, sɛgɛnko t'o la, fantanyako t'o la. A sera k'i furu cogo min, i sɔnna ka na ka furu kɔnɔ cogo min, i bɛ sɔn fɛn minnu ma kɛmɛ o kɔnɔna na, n'i sɔnn'o ma, i bɛ tɔnɔ bɔ. Wa nin waati laban in na, an y'a ye fana k'a fɔ Ɲoro di Sahɛlikaw fɛ yen, Keba, min ye muso dɔ ye n'a si bɛ san 40 na, ale ye Yanginekaw fɛ yen, Yerere, Ɲoro di Sahɛl, ale ye a cɛ kun ci. Min ye cɛ in ye, fajiri masurunya fɛ sa, a taara a dalen dɔ sɔrɔ sunɔgɔ la, ka kolonkala ani bese kɛ k'a kun ci. Waleya in, a y'o kɛ ni minɛn min ye, k'o bɛɛ lajɛlen don fini dɔ kɔnɔ, ka sɔrɔ ka t'i yɛrɛ di min ye dugu ale ɲɛmaaw ma. Olu fana y'a bila gendarmerie ka bolo kan. Nin ko in kɛlen don ka Ɲorokaw maaw ta kosɛbɛ, sabula maa si ma faamuyali sɔrɔ a ko la. Keba, segin yɛrɛ ma, fosi t'o bɔ. Anw ka jamana, fɛn bɛɛ lajɛlen kɛcogo b'a kɔnɔ. N'an sɔnna, an bɛ ɲɛ. N'an segira an kɔ, a bɛ fisaya. N'an ye mara kɛ, a bɛ fisaya. Keba, hali du kɔnɔna na, tɛgɛko ji, dumuni ka kɛ minɛn kelen kɔnɔ, mɔni ka min minɛn kelen kɔnɔ, galama kelen ka di ɲɔgɔn ma, ninnu bɛɛ lajɛlen ye fɛnw ye minnu bɛ maa kalan, a bɛ maa dɔn ka fɛn. Nka n'an bann'o bɛɛ ma, ko fo min ka nɔgɔn an ma, ayiwa, min fana mana an sɔrɔ o la, an yɛrɛ y'o ɲini dɛ. N'o tɛ, tubabuya tɛ maa tiɲɛ, arabukan fɔfɔ tɛ maa tiɲɛ, tabiya wɛrɛ tɛ maa tiɲɛ. I yɛrɛ ka k'i yɛrɛ ye, i bɛ min sɔrɔ o la, o de ɲɔgɔn tɛ. Nin y'an ka sɔgɔmada in na kado ye ka di anw dutigiw ma, ka di anw balimamusow ma, ka di anw furumusow ma, ka di an denmusow ma. An yɛrɛ fana k'an jija, an k'an jɔ an jɔyɔrɔ la an ka duw kɔnɔna na. Keba.